Malati fila jama bɛɛ lajɛlen ɲakuma aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛ talata donya la mɛ kalo tile 3 san 2022 lase minnu b'an bolo ka d'aw ma bi kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko an ka gouvernement kɔni ye communiqué dɔ bila min b'a yira k'a fɔ ko olu ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ min ye coopération militaire ye ko o ko kɔni banna pepewu barisa a yira k'a fɔ ko an ni faransi kɔni ka coopération ni sisan ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye san 9 walima san 8 kɔni bonyanko bɔ o ni nin wagatinin na foyi kelen ma ɲɛnabɔ Mali kɔni dugukolo sanfɛla la ni min kɔni ma gɛlɛya fosi kɔni ma bɔ a la an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la ko minnu tɛmɛna successivement selon les années o de y'a to ministre des affaires étrangères n'o tɔgɔ ko Abdoulaye Diop ale kɔni ye communiqué dɔ bila a ka compte Twitter sanfɛla la o de y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni ni faransi ka coopération kɔni ko nin ye o kɔni sonsorolen ye fɔlɔ u y'a yira k'a fɔ fana ko u m'a fɔ k'u ni jamana tɔw kɔni tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ka hali u ni faransi yɛrɛ kɔni bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka u bɛ baara kɛ condition dɔw kan min b'a yira k'a fɔ ko faransi kɔni fana bɛ na o condition respecté ka baara kɛ jɛlenya kan. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lase aw ma o de ye k'a yira k'a fɔ président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye lase dɔ kɛ an ka sunkalo kɔni seli kɔni kun ko kɔrɔ o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo barisa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen y'i cɛsiri CEDEAO ka sanction b'a kan sɛgɛn wɛrɛw b'a kan jamana kɔnɔna la o si ma maliyɛn n'o Mali ka u kɔni fara ɲɔgɔn kan o kɔnɔna la k'ale bɛ kuma wɛrɛ f'u ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri halisa bɛɛ ka dɔ fara nin cɛsiri kan ko barisa n'i y'a ye ko jamana o jamana bɛ développer ko fo k'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fana bɛ ɲani dɔ kɔni de kɛ fɔlɔ ɲani jamana kɔni ka se a développement kɔni kuma ma ko nin ye ko ye ko mɛntan tɛ bilen ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ale ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka Mali taga ɲɛ. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma o de y'a yira k'a fɔ ko Segu sira kɔni ka accident ba dɔ kɔni kɛra barisa fɛn fɛn mɔgɔ 18 olu kɔni ni tora la mɔgɔ 4 kɔni blessera gravement o kɔnɔna la Tabakɔrɔ kɔni ambulance mɔgɔw de kɔni t'u ta joona joona k'u sɛnsɛn ka taga n'u ye hôpital Jumali kɔni na o kɔnɔna la accident kɔni kɛra bolimafɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ Toyota pick-up dɔ ale ni minibus sotarama dɔ olu de kɔni fila koloncila ɲɔgɔn na o de kɔni ye accident grave min kɔni kɛ o wagatinin na mɔgɔ 4 kɔni blessera kosɛbɛ nka maa 18 olu kɔni ni kɔni tora accident in na lase laban min b'an bolo ka d'aw ma o de ye k'a fɔ hakilinajiginna Mahamud Bali ale ye djihadiste ba dɔ ye ko a ko ko a y'a tɛgɛ don minɛnw na o kɔrɔ ye min ye o de ye k'a fɔ Mahamud Bali kɔni ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ dogolen kɔni ye barisa Amadu Kufa kɔni ka baradura don olu kɔni bɛ u ka banbatiyaw kɔni kɛ Mali kɔni centre kɔni fan fɛ o kɔfɛ kibaruya laban min b'an bolo ka d'aw ma o de y'a ye k'a fɔ ko djihadiste dɔ bɛ yen nɔ n'ale tɔgɔ ko Mahamud Bali ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko a y'a tɛgɛ don minɛnw na o de ye k'a fɔ Mahamud Bali kɔni ye Amadu Kufa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ale dɔn ale ye djihadiste ba dɔ ye o kɔnɔna la Mahamud Bali kun ye Amadu Kufa kɔni ka baradura ye Mahamud Bali ye maa ye maa dogolen tɛ djihadiste damaw b'a dɔn kosɛbɛ o kɔnɔna la Mahamud Bali kɔni tun dogolen don depuis 2016 tuma a kɔni tun manalen don a tun t'a la ka wale kɛ min b'a to ko bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kɔnɔna a kalama attaque dɔ kɔni tun kɛra le 19 juillet en 2016 Nampala kɔni kan fanfɛla la o kɔnɔna la u tun soupçonné don k'a fɔ ko Mahamud Bali kɔni sen tun b'o la u y'a minɛ wagadu kɔni kungo kɔni fanfɛla fɛ depuis a minɛlen kɔni a kɔni tun manalen don a tun minɛla fɛn fɛn kun ye terroriste 200 wagati dɔ kɛra an ka maliyɛn tun ye terroriste 200 kɔni minɛ san 2020 kɔni kɔnɔna la o de la Mahamud Bali kɔni tun bɛ olu maaw cɛla nka échange kɔni kɛra barisa wagati dɔ kɛra an ka feu Soumaïla Cissé ale kɔni tun fana kun minɛlen don terroriste bolo ale labilatɔ la Mahamud Bali ninnu labilala o cogoya la nka o kɔfɛ a kɔni tun ma signe de vie kɛ nka nin wagatinin na a video dɔ kɛ ka bɔ ka yira ka kumakan dɔ fɔ min b'a yira k'a fɔ ale kɔni nana tuguni bɔ a bɛ n'a ka ko lankolon daminɛ lase minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn